Balma kuni bakane bita comme amna comme nya fa maleko de toujours abe ayar baba nga jamana nya amne do anga jamana nya ma munu blala na nya ma la utika kankini ko no ba ga la ko ke de la mais ne kuma ka jenu de ba utai di per l'histoire ya donc ni mena ke muna ya prépare-toi ya donc il sait qu'il prépare tout mais il sait que fin suni fitini jumane ke pour que jamana ka tanye amna kuma odeka ne le don tai munu bi bagi la munu bi kapela ye de food so ike ko jora de fu ko fe abe ni abe fane nyoka yana na ta roja ibi bigini papier ou bien ni famille bolo bi fe ibi hake to ika bigini papier ta ni ti seka ke 600 ibi video le ko fe ya ni comme classé de 600 ya ni ti video ka fo munu ngere je don ni mara ko ni ti clisse kan fa ni école fait conseil donc ni ou même téléphone du cellulaire du c'est que noter ta cellulaire là comme nya fa de bi munke ya de bi mo de me ku ka faire la ou ka bara fenge ni bu fait ka bara munke de bi mo de la lycée là ya ne ka bara ila oui conseil d'orientation donc les baby beurre de 8 heures par jour ou de faire un bretage de Santana donc ay mina fitini de fesse yani ngata mola ni trophée fana soro la parce que nga faire success chara dem sen mu ye nga mo la me ka bo depuis tu bo les endroits les plus dangereux ka la ka fin so parce que abe fin pour lui quoi abe succès mon que pour la fana et puis nous de ma transition ni mala ça un point entre l'école et le travail donc il y a no wa fa anga bara service de transition donc anga bara ni dem so mu kala école là le ou même ou pas qui so ou même on pas qui so le pas qui donc vous savez que bara so tu ma ou préparer ka résumé ou ni fin là ka duma pour que ka bara so ami parce que on a des contacts de différentes business donc vous avez bara kana donc am dem sen mon place donc mais ka bara ben no ba ni c'est chama ka ni en 2018 ni on retrouvé dans ce là ya pour que gira là na fa ba ya bon mais na fin fa we amu fa dem sen mu be mi na fin de fort ma fin mu be ko de ke ka répéter ou de que c'est chama di american dem sen mu chen muso hali choko bobu seka utiliser on la go ni seka bikini papier ta so it seka not ta seka to ika video that to before wakati mu bi seka ni lame ya pour que o ka seka ideme pour que ibi mu ni na iko so je ko na anga amena ko yo ala ko no ya donc ala ka to ni video fitin na ibi seka to mo fitin mu ke ni seka mu partager aka do ko la fana ika boka clara tout que yeah donc comme il faut attendre donc je voudrais partager avec vous une stratégie qui a été l'un de nos grands succès pour nos étudiants dont beaucoup ont continué dans la vie à bien réussir par eux-mêmes yeah donc moi je base sur mon cadouille et fana moi garouya ni ou bien chouiner mon que kofe yeah Amérique base sur tout le surtout ni Américain noir il y a mon petit corps, warma blaye, fausse, tu n'as pas d'histoire, il y a fin de hier. Donc, ni et mon caf, baramogoti millionnaire, ni il tiny hier, ni et vidéo. Donc, malikone. Donc, ni un tonton et nous blancs à la vous donc les 11 ni les de 14 ou 11 ni gravu kachama la sisa. Parce que ni kala bioro la sisa, fait chama be atino ko bara ko wo bibla ko fe fen chama be sara ko wo bibla ko fe fen chama kelere de bidu gusim ko re ko sobe ya donc au delà bon au fin na nere ngere nga bese ga munde ga pour que ga une façon de parce que ben un peuple un peu une fois de Mali
donc o de la ɲini video kɛ ya donc an ka mɔgɔ dɔ an ka ministre kɔrɔ dɔ ye nin fɔ ko Mali système bi cogo min sisan depuis indépendance depuis 1960 an bɛ ka an ka kow bɛ kɛ cogo min an bɛ k'o kɛla toujours on est au 21e siècle ya donc bon pour que dugu fana ka réussir f'i ka fɛn bɛɛ bɛ ka continent bɛɛ bɛ ka mun kɛ ni m'o ɲɔgɔnna kɛ i bɛ bila kɔfɛ dɛ donc Amérique continent bɛ ka mun kɛ ne bɛ mun dɔn ne kalanna mun na ya bon n y'a ye denmisɛnninw ye succès caman kɛ mun na n bɛna o de partager ok donc ni tun bɛ Jeune Afrique de kɔnɔ ya donc ale bon n ye video posé sisan donc i bɛ se ka o tɔ kalan an bɛ tɛmɛ parce que wagati koronnen don ya donc n'i mana nɔgɔyaw lajɛ sur tous les continents an ka mɔgɔw bilalen don kɔfɛla la mun y'o ye parce que mɔgɔ fa caman tɛ denmisɛnnin ka avenir préparé ya donc o yɛrɛ de nɔgɔya parce que ni fɛn t'e bolo e bɛ se k'a fɔ i bɛ denmisɛnnin ka fɛn préparé cogo min o cercle kelen de bɛ ka taa parce que tubabuden filɛ nin ye sisan yan'u ka école daminɛ i b'a sɔrɔ u ka collège ni fɛn université ninnu bɛɛ wari kɔrɔkɔrɔlen don u fa ninnu bolo ça c'est de génération en génération donc succès i ko i ka fɛn bɛɛ la bon e mɔgɔ maa t'i bolo donc i bɛ taa nin kolo kan donc n'i yɛrɛ bɛ fɛn la i b'a sɔrɔ bolo jɛman ninnu bɛ i ɲɛ yɛrɛ ka tɛmɛ ya m'a fɔ a bolo finman bɛɛ bi a daminɛ derrière tous les autres bon mun b'a daminɛ avantage la a ka dɔgɔ quoi parce que farafin hɛrɛ mun b'o la a ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ donc an bɛ ka misaliya ta o de la quoi donc n'i y'a daminɛ kɔfɛ i bɛ se ka yɛlɛ tɔw sanfɛ ko donc nin tɛ denmisɛnninw dɔrɔn k'a fɔ ko bague ou fɛn b'i bolo i bɛ lycée la i ye cap sɔrɔ ou fɛn ninnu donc t'o dɔrɔn ye quoi hali cɛkɔrɔbaw yɛrɛ ni yɔrɔ bɛ nin na e cɛkɔrɔba mun n'i bɛ fɛ ka i ka fɛn améliorer n'a mana ale san mansin bɛ ka mɔgɔ caman remplacer baaraw la c'est an bɛ 21e siècle baara caman bɛ yen robow bɛ se k'a kɛ sisan ya donc ni mi préparé ka bɛn 21e siècle ma i bɛ to kɔ dɛ o kɔni tɛ Mali dɔrɔn o diɲɛ bɛɛ de donc il faut changer avec le temps donc vous pouvez poser les vidéos maintenant ya donc i bɛ se ka vidéo yɛrɛ poser sisan ne bɛna question kelen de poser ya s'il vous plaît écrivez 3 choses que vous voulez dans la vie i bɛ fɛn saba mun yɛrɛ ka di i ye yɛrɛ n'i mana daminɛ yɛrɛ énergie fatɔ bɛ k'e la n bɛ fɛ i k'o de sɛbɛn quoi donc n bɛna tɛmɛ nin video la mais i bɛ video poser n'i mana o sɛbɛn tuma min i bɛ tila ka video fɛngɛ i bɛ tila ka play digi ka tɛmɛ kan ya donc i bɛ video poser i bɛ miiri o la ça peut prendre du temps donc i mana o fɛn saba sɛbɛn sisan donc ne yɛrɛ ka tali la o kɔnɔ parce que n ye minnu ye i mana denmisɛnninw ɲininka fɛn caman na u bɛ minnu fɔ quoi ya donc le type de travail que vous souhaitez les objectifs de l'école a bɛ se ka kɛ i bɛ fɛ ka moyen ba sɔrɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ fɛ ka taa école yɔrɔ dɔ concours dɔw kɛ o fɛn ninnu donc i ka objectif bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ fɛ ka muso furu i bɛ fɛ k'i ka denbaya sɔrɔ i ka objectif bɛ se ka kɛ i bɛ fɛ ka so san i ka objectif bɛ se ka i bɛ fɛ ka moto san ou bien i bɛ fɛ ka furu a bɛ se ka kɛ saga bagan mara furu ou bien a bɛ se ka kɛ dumunimafɛnw fɛngɛ campagne la comme foro ou bien a bɛ se ka kɛ i bɛ fɛ ka fɛn dɔ de san i bɛ fɛ ka entreprise de peinture lawuli ou bien i bɛ fɛ ka entreprise d'école a ka ca quoi ou bien i bɛ fɛ ka salon de coiffure ou bien fɛn fɛn i miiri n'a ye n bɛ fɛ o k'o de sɛbɛn fɛn saba i bɛ fɛ ka mun kɛ ya fɛn saba i bɛ fɛ ka mun kɛ donc an bɛ tɛmɛ donc n'i y'o sɔrɔ ya donc i mana n bɛ fɛ i ka fɛn fana écrivez 1 ou 2 choses que vous prétendez d'être mais vous n'êtes pas encore par exemple si vous dites comme ni cɛ mana fɔ muso ye sisan ko ni lose nin villa de la ou bien ni de ye n fa ka yɔrɔ donc an bɛ nkalon tigɛ ka sunkuru tigɛ donc i bɛ nkalon tigɛ ka da fɛn minnu kɛ hali n'a kɛra kelen fila i b'o sɛbɛn quoi ya mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ olu prétendé k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka kɛ fɛn dɔ ye mais olu yɛrɛ fɛ u ka diɲɛ la yɛrɛ o tɛ se ka kɛ mais nkalon don kuma kɔrɔ don nkalon kɔrɔ don quoi n bɛ fɛ i k'o kelen de sɛbɛn i delila ka mun fɔ quoi donc an bɛ tɛmɛ donc i bɛ fɛn saba mun ka di ye o ni fɛn kelen fila ou bien hali n'a kɛra saba ye donc i bɛ nkalon tigɛ mun kan ko i y'o ye mais ka sɔrɔ i t'o ye quoi a bɛ se ka kɛ i bɛ se k'a fɔ i bɛ baara kɛ ni entreprise la mais i tɛ baara kɛ entreprise la i bɛ baara kɛ
yɔrɔ dɔ bɛ yen o ka di ye mais i bɛ fɛ k'a kɛ donc o fɛn saba o ni fɛn fila donc o fɛn duuru ye donc a bɛ se ka kɛ duuru ou bien dɔw ta bɛ se ka kɛ wɔɔrɔ donc votre modèle donc modèle ye mɔgɔ min ye notez les noms 1 ou 3 personnes qui vous inspirent ou vous motivent. Quand vous les voyez ou une image, vous êtes enflammé. Donc, il y fait que Damado, en tout cas, Mali, femme quoi. Parce que nous, ce qui est motivé, parce que tu es journalier là, ou barre journalier. Donc, il est là, il est là, vous avez dit tonton, vous avez dit fa, vous avez dit bail. Mɔgɔ min yɛrɛ i m'a faamuya i mana ye dɔrɔn i bɛ motivé ka baara kɛ mɔgɔ min yɛrɛ i tɛ se k'i sigi ka parler a kɛ a tigilamɔgɔ kɛrɛfɛ parce que a tigilamɔgɔ i mana ye dɔrɔn i bɛ content a tigilamɔgɔ bɛ kɛ fɛn min kɛ i b'a sɔrɔ baarakɛla dɔ i m'a faamu i yɛrɛ y'a ye tile journée kɔnɔ a bɛ se ka kɛ hali wotoro pusela dɔ a ka carré kɔnɔ donc a tigi i m'a faamu a denbaya b'a bolo a b'a ka denbaya labolo a ta kan o ni fɛn mɔgɔ mun a bɛ se ka kɛ a tigi n'i bɛ se k'a tigi ka photo sɔrɔ o de ka ɲi. Donc, il m'a fait photo les droits, ni il a objectif, ni il m'a fait photo droit, dessous de quoi. Donc, il m'a dit, il sait à quel moment il sait qu'à mon moment il donne de fanakai. Donc, par exemple, ne ta clé ou une faille. Parce que ne faille qu'on boit depuis 7h du matin à titre de 6h. Yeah, donc à Baraket. Ta barakarola tous les jours même le dimanche le samedi à barakarola donc mu yɛrɛ a ti sigi so kɔnɔ yɛrɛ dɔrɔn o seli ni ni denguli bɛ a ta i bɛ taa la barakarola donc parce que ni mana miiri a la dɔrɔn je ne peux pas être paresseux donc i bɛ mɔgɔ ɲini o cogo la a bɛ se ka k'i fa ye a bɛ se ka k'i ba ye a bɛ se ka k'i tonton a bɛ se ka kɛ i terikɛ yɛrɛ dɔw bɛ dusu mun kɔnɔ a bɛ ka baara kɛ a ye sɛbɛn kɛ a bɛ ka ta sɔrɔ a halala la. Donc, il y a des gens qui donc, parce que un modèle qui rappeur ou chanteuse ou fait donc, on a fait tout là. Ça, parce que c'est une faute adole. Parce que l'état de monde qui est malade, il y a beaucoup de succès de l'année. Donc, il y a beaucoup de gens qui sont donc, il m'a fait ma fille qui est là, il faut parce que moi, je suis successful, je suis un peu donc, on a fait télé modèle, on a fait tout au Europe. Ok. Demandez-vous si vous voulez réussir. Donc, il y a 600. Donc, il y a il y a un modèle, il faut que 3 objectifs. Il faut que un modèle. Donc, est-ce que tu veux réussir maintenant? Donc, il peut prétendre que mouillé. Il peut faire qu'on soit DNA. Ni peut faire qu'on soit DNA 600. Il peut faire que. Il peut prétendre mouna, qu'il faut mouna tu vas donc Indien dion Chinois dion mouna et c'est que pas findé. N'est pas comment bien là. Donc, il peut prétendre que tu peux avoir. Il faut commencer d'abord. Pour qu'on ait ko kono ni bi fen da doni abaka na baka nyaga dla ta dondoni di ni ma dla leader ni ma fem dla leader mais c'est ka ko ede donc bi fait iko de dame c'est ça donc surveillez vos pensées yana nga temen ngoro la ko surveillez vos pensées il m'a mis fin fait là donc kana mirina jugu ta ka nyasi vraiment surveillez vos pensées elles deviennent des mots donc ni mana il mo mi ko na to ma do la bi se ka fo oh net da kene fo ka ta mais surveillez vos paroles, ils deviennent des actions. Parce que Nico qui sait que mon carrière a échoué d'abord, et il a échoué comment. Donc, il sait que faire avec elle. What is donc, surveillez vos habitudes, ils deviennent du caractère. Surveillez vos personnages, car cela devient votre destin. Vous êtes ce que votre désir profond et moteur. Donc, on a fait tout là. On a fait tout. On a fait tout. Ok, enfin, tel que ton désir est, ta volonté est aussi. Tel que ta volonté est, ton acte l'est aussi. Tel que ton acte est, ton destin l'est aussi. Ne laisse pas la peur tuer ton rêve. Ouais? Si vous travaillez dur et perdez
vos patience, vos rêves, n'abandonnent pas. Votre rêve n'est pas mort, ce n'est pas la saison. Donc, quand vous il m'a fait été qu'à faire sur le sauta, il m'a fait ko itina sur le tout. Ni kononi bi nyaka da dondon de. Abse ko kononi, il m'a fait abse que tout le monde a bien, kena bien, comme un pays du Rome tout ça. Donc, il y a succès, ce n'est pas en saison. Ça ne veut pas dire que de on tout préparer. Anga chorobo, anga masako butla ka be ala ko fe, anga dugu bi nye. Mais ni dugu nyana sa dugu tsega nye dugu denko. Donc, de pravé que bon, bara bela, il m'a fait encore à du temps parce que tu as fait sécurité tout le monde. Donc, du coup, c'est gagné. Donc, il faut bien les cas, il y a objectif de mouiller, ni bien bara que ça, ni fait, ni bien il t'a sur le ça. Du coup, il est bien. Massacre, on est présent dans le secteur du Gouye. À ce stade du Gouye, à de bouca Sarah Douma, à de bouca Fembe Douma. Now, il bara bla, car tout lieu parce que Koulou tient. Yeah, donc ce n'est pas Kafoki il te que soroke ou ta équipe n'a soroke koffe. Yeah, il y a des changements de saison. Il y a des changements de saison. Baro mali mena ni du malala. Ma ami wuli. Ku man de bil lobo là ba. Mais ma comme file kono di mais man de bo. Ne era dale bola. Dondo ke jan, dondo ke su. Ni mali ke su ya, mali kun don te kene de dugo. Ma ami su na uranda ku du malala sisa. On a du la Afrique du Tchama fait à Bé à Tita Bara comme du les élèves, nos parents, tout. Donc vous devez être resté prêt et puis votre saison. Donc, avec qui prépare ça, même comme il t'a qui la bara là, il prépare les. Il y a qu'on y bara ni manqué. Ah, mina vidéo flana qui est farang, mina vidéo flana qui est farang, t'as un temps de